kena komi sani yɛrɛ kɔni se k'a fo ya mɛ a ye n wele a ye kurukuru bɔ yan ka bɔ fɛ ka na yan kilo 400 bɔ ya mɛ n'an nana dasi kelen min ka d'a ma Jara bɔra o fana ya mɛ n'a muso dira a y'a den ka kɛ a tigɛra fo la Jalo Jalo Flake ni nafa Flake Numa kɛbati fo mi b'a dɔn o de bɛ bɔ di kɔnɔ dɛ ni jara kɛ numa k'i ye ne bɔra k'a wale mɔni Jakini sɛgɛ nana kɛ sangare bari fila b'i malo fila tɛ sira ɲɛnɔ maa bi ɲumanya kɛ fila min ye n'a b'a dɔn o tɛ fila de halala ye abada nka y'a kɛ i y'a waleya sisan i fila kana jara kɛ jasa ba fila i bɔra a bɛ ja dɛnɛ la Omaru cini tɔgɔma b'i bolo i sɔnna ka Omaru tuwada n'i ye mɔgɔ tɔgɔ da I y'a ta tɔ tigilamɔgɔ la o b'a jira k'a tigilamɔgɔ kana fatu tuguni k'a tigi tɛ sa tuguni I b'i janto Omaru jara I b'i jara tɔgɔma la I b'a tɔgɔma minɛ ka ɲɛ ya Ala ni kira sɔnna n'ale yɛrɛ taara don min na Abidjan bɛ taa ɲɛda dolo créateur tɔgɔma kan e ni ba bɔra Abidjan fɛn min ma aw natɔla sɔrɔ kana aw segintɔla sɔrɔ abada I janto cɛ in na I ye kamalen wɔɔrɔ ye mankan Nasi Jalo kuma ka gɛlɛn ne ba filɛ denkɛ filɛ ko bɛ n tun t'a fɛ ka ko in bɔ kɛnɛ ma mais ɲuman duguba ye so ye ne ba de filɛ nin a tɔgɔ ye Mariam Sangare ne ba tɔgɔ ye Mariam ne kalifala ale la Sikaso yan mais jɔn ye n kalifa la Ala n'a ka masaya de b'o dɔn adamaden bɛ cogo cogo n t'a fɛ ka mɔgɔw bila a la n m'a fɛ k'a to ne ba de bɛ nin ye ne Sikaso sigi ja musaba ne don hali ne badenw t'a dɔn nka n badenw ti bonya m'a yir'u la Ala ka sɔnna a kɛra tan m'a fɔ bi ɲininka yir'u la ne jigi ye nin Sikaso a denkɛ ye nin ye denkɛ y'a denkɛ tɔgɔ da nin na Sikaso Abidjan Ala ni n ba sababu la donc n'i y'a mɛn jara Ala ni Sangare barika Mama Johnny Jakite Mama Majike ke gwasa Kesa kogla Kwa dole umbi Ati tikira fa mo wala Kango mati mo dogili la gwasa Jikula mwana tijiku mwasa Suba wate sega ala kira tijini Ata skofu na tijoni kiyama Umaru jara ibafle Mifega lela si jira ibana Lela si keku Akane keje kwa eduria Nene jorane nyokona ula Nena kesti bila doi Fula muso de besi la ke Dori tigi flala Dori tigi flala Janto fara fula dowye Janto fara shawar tali ye Shawar tali ku ye fula de Aye nyumande kama chiye gere Dolo kiri ate Wama kuda Iye de kasa bata na sisa Kone ye fasa de la Mifega fula foni ta ibala de Ni fula fasa da chumu Ni ma fula foni ta Oni mifega yengi zolano Kinga tusha bala Ni kujela bala Tabu mifegi getu Lasi Mama ya wakubaga shakuli mikeraka Lasi Namo Namo Ni sɔnna ka kuma dɔɔni di ma Namo a bɛ diya n ye kosɛbɛ Ayiwa namo mfa Simila bamananw bɛ to k'a fɔ Namo ko yanni k'a to I ka maa ka sa k'a ka ɲumanya fɔ a kɔfɛ o tun bɛ bɛn bamanakunu nka bi ni maa ye ɲuman k'i ye n'i ma ka ɲuman fɔ a ye n'a salen kɔfɛ ka na jɔ fadenw ka kɛnɛ kan k'a ka ɲumanya fɔ o ye kafiriya taamasiyɛn n nana sɔrɔ
Namu. Mbora segu sisa. Namu. Segu. Namu. Nna to fe segu ali ma dumuni ke folo. Skay. Nna na shaki en wele. Kanga na fuli ke bele do bamanangela. Nene bele do bamanangela nywa tete me kalo kelen nga nywa do yere. Tete me kalo kelen nga. Allah akbar. Jara. Na tondo. Namu. An wila ka sama. Ka fendo bonya fae. Namu. Au don. Aya wele au don. Kan so 150,000 francs. Kanga teme nywa. Namu okele. Flana. Namu. Ambe barika dai. Namu. Ay fo do ti mo odon. Namu. Ni aka ketugola. Namu. Adiro ko yon wele odon. Ka envelope bla kana dnema. Ma fo shaki nyene, ma fo dolo krate yana ay wo kene. Kana tira ko kana fa ko di e. Olo sidi bete marasa dona. Jarage mo marasa bile. Kele. Ode o maro ko doja. Jarage mo marasa bile. Flamoso koni ay mune fo Obi jugu ya mune ka Mariama koni ay mune ka Kena wokele me dununya jaya Sara maya kele bamani Kele bamani Nani kudida Fila moso ina Jalo nikajide Sikibe mandani satare Fila dokwali do
Namo
ma n bɛ taa n'a ye bangon na fɔlɔ n bɛ sɔrɔ ka na d'i ma fana a b'a kɛ ten a b'a kɛ ten wala janfa ma ɲi kɔrɔ janfa ma ɲi kɔrɔ